Alhamdulillah, ni mɔgɔ min ko n ye sufi ye, n ye silamɛ, n ye sunna ye, n ye fɛn o fɛn ye, bi ladegeli bi kira de lajɛ. Ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam, n'o ye silamɛw ka cidenba ye, le prototype irréprochable de la perfection. Il est l'homme parfait. Bien, malgré que nous avons lu dans le Saint-Coran que seul Dieu est parfait, parmi les imparfaits là, nous, il est le parfait des imparfaits. Donc il s'agit de Mohammed, le fils d'Aminata et d'Abdullah, le prototype irréprochable de la perfection. Il a été taillé sur mesure, quelle qu'en soit sa forme et même sa physionomie, il est hors du commun. Donc Mohammed, paix et salut sur lui, nous a dit que aimer sa patrie relève de la foi. Hubbul watan min al iman. Chewo cheni bi ala kira ko kira de ko ka kay faso fe o yika limania yɛrɛ jɔsen belebele dɔ de. O kuma an ka duwawu kɛ Mali ye, an ka duwawu kɛ an ka jamana ye. Jamana mara kalifara maa minnu ma an ka duwawu kɛ olu fana ye. Mun kosɔn jamana in bɛ se ka sabati, jamana in bɛ se ka taa ɲɛfɛ, jamana in bɛ se ka kɛ jamana ye, jamana min a kun bɛ cogo min na k'a ja ka tɛmɛ o bɛɛ kan. An ka duwawu kɛ jamana o de. Anw ti sɛngɛ o la en tant que communauté soufi wa an ti sɛngɛ o la en tant que Cheikh Soufi Bilal an b'o duwawu kɛ. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka kɛ ɲuman fɔlɔw ye. Fanga Ala b'a di wa fanga Ala fana de b'a minɛ. Mais an k'a dɔn anw minnu ye jamanadenw ye, jamana ka sabati da ka di anw de la. Ya Rabbi, Ala k'an kɛ mɔgɔ ye min ka hami ye jamana ka sabati n'a ka kɔrɔta ye. Ala k'o fanga d'an ma. Sɔli ala rasul.